Biye alamsaye octobre kalo kile muka ani sheki samba fla ani mugan kile renouveau tele kanumaka aw ni sogoma ame aw bela jelen fo ka kenyani ako wakati uchugoya ye sabula jamana do konnala ame sogoma da felala ado konnala ame shu felala bela jelen me fo ka kenyani ka wakati uchugoya ye ka fo aw ma ka ni che akwadana la renouveau tele sukantili la renouveau sogoma da kuna foni kene sigira Folini wale nyuma don oye an kanu maka kilingilina bela jilenta ye kafo on yi laydu minta aw ye ameto anga laydu kanko amana ke chugo chugula ni oye kana ako kuna fonyo kun folo di aw ma dongo do sogoma nege kanya wolonvla o mana temeni sangata ani durie katabla nege kanya konontona kadamne tenen katasi fo jumama kene insigi kunye ka aw kuna fonyo kun folo di aw mana ke jien fa onfa ako sika bo kuna sirila aw ka journée konnala ame bela jilinfo aw munu no ko sira ko barayro la bana ko telo be renouveau la outmika ni kuna funi makono ko kene sigira awye na bololo sira o fe anga page Facebook kan ni o renouveau FM renouveau télé page katasi renouveau matin page abonné kilin la bela jilima ko begi bisimla bi alamsa renouveau matin ale kenekan so ramade na an wadi la barake bro ame ufo la ban bela jilen sigira 600 amena do kuna funi o konnala kuma so konano amma flabe folo Amadou El Konare ka fara nere ka Amadou ni sokoma fanda tomota tomo ko widi yoro bi kele ko no tna balila masoro la ka fo ba mana jigini kile to sira gwane itari senge ko bon tabali juro biana nga doya kuma bi ma da ba kama aminyo an contrôle la bi ama la foka jemuka inkumse isa ka ba ka intervention tanye fomba ka intervention tanye aywa ba mana ka to sira tane ko bon sokoma abina fo minge rola muye to se tabali jugolo sokoma est-ce que o bla oro yiwa benika bironite ni nana minga to ni denga sigi na ploni tabali ma ibiti ngana ko we jogo misa ko ma fora sigi nyogo yala kanga na ndumuni nge kan sigi nyogo to on fene baro nete na soro ka du le fene ba bon o ke jogo yiwe ma bi amenyo ana before fini bo for bo otako la bashi ni kabanana ne bala tanu tabarakala bashi foi tene la alhamdulillah kuma nga bitada menini ka don afo bi fon fe mona bo bitala ni kele do akana balima na sabula ka ba amadu kele damnena Bado benka ona soro ani nyogoncela la Amadou soni ini kanu mbogo we nyogola soro do kibaru alekeneka ola bi je muga kuna fonyo we natali ga munun kan bakuruba olu fleni au nga bido ma wulile uye Amadou maigaye kabo siente konnala amena madi alema femme talike ka kenyeni Isa Kaujim aleka mineni koye ningali mimbe no ni match mame ku ke uyerela odiye abefo femma ko immunité parlementaire yalma ko okonya be toko di Isa kabako ni nyingal chamantenku Amadou Maigala ale kon bina an la donia okonyo kan kasika nyefolige bela jilenye mimbato family nyuma mesoro kato obabu kelen konnala awni duba damele bena nyogola soro duba damele aywa ale koni haklanta mi ko ka kenyeni Isa Kaujim kan ni mineni ko nyi abe fo femma ko liberté d'expression ko yalma ko mina silino wa aywa ayila silimunke obena la seka no magajama kuluma bela jilen ka seka familiali soro okoka ofene ko fefem betalike geleya mimbe anga jamana ani jamana were uni konye nyana boli konyauma geleya mimbe anga jamana ni jamana were ni nyogonchela la fotuka were la tension diplomatique katase fembe talike kalanko nandona obina kunkan geleya mumbe oyorola katase fem kon betalike fanga franche fanga konna la geleya chama be akonna la ningali mimbe noni obeka ke oye yalma ko fanga franche fanga abina kunche geleya di kono nana wa oni Isa Kabasidi bebina nyogola soro alebena hakina americain ni konyenka mimato anga seka familiali nyuma ka seka osoro suri Ibrahim Diallo siraba kuna fonyabe alebolo hawa danyugo kenya kuna fonime alebolo Alexis Kalambriko alemason yalma ko wale jumeni kera anga malin konnala ni Alexis mason oma kuma bedi amajem kan konnala akasika akayeta o kanye folike kanu magawe o kan o fene ko fe on ngado foliduma fla o bayanno ka fara wakati bulo da chuko kan Amadou El Konare alebeya ka don kibaru bedala salo bamananga chenyi na kadi awma amido kuna fonyo konnala sisa ni wakati bulo da chuko
wakati ale bolo la jogo filɛ an ka marabolo kelen-kelenna kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala mali marabolo kelen-kelenna kɔnɔ fo ni an ka jamana kɛɲɛ ka yan fan yi bɔ a la yen nɔ sankolo o bɛna na jɛya dɔɔni fɛn min bɛ tali kɛ samiyɛfɛ fiɲɛ la o bɛna ci mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna la ka taa se gawo ma menaka kidal ani tawurini tilemafɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min ni a fanga kɔni o tɛna na bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulon o bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya don menaka kaw olu ka yɔrɔjan filɛli la ka taa se kidal ma ani tawurini yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 9 bɔɲɔnko la mali fantɔw fɛ gɛlɛya fosi tɛna na don yɔrɔjan filɛliw la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ sanjiko la o bololalen don bi tile bintɔ walima su in na buguni marabolo kɔnɔna la sikaso joyila ani kucala tilegan in n'a finteni boloda cogo olu filɛ kayikaw olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 37 ye kulikoro olu ta bi jɔ 35 la fɛn bɛ tali kɛ sikaso marabolo kɔnɔna la bi tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 34 ye finteni digiri 36 o bɛna kɛ mɔpti fɛn bɛ tali kɛ segu mɔptikaw olu ta bɛ kɛ 37 ye Tombouctou olu ta bɛ jɔ 38 na Gao ta bɛ kɛ 39 ye Kidal marabolo kɔnɔna la bi tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 37 ye Menaka olu ta bɛ kɛ 38 ye Tawurinkaw fɛ yen nɔ tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ n'i jɔ digiri 35 la Bugunikaw olu ta bɛ jigin ka na 33 la Kucala olu ta bɛ kɛ 35 ye Kitakaw fɛ yen nɔ bi tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 34 ye Nyoro olu ta bɛ kɛ 37 ye Nara olu ta bɛ yɛlɛn ka taa 38 na finteni digiri 37 o bɛna kɛ Douanzan bi tilegan in na Sankaw fɛ yen nɔ olu ta bɛ jɔ 36 la Banyangara olu ta bɛ kɛ 37 ye Joyilakaw fɛ yen bi tilegan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 35 ye Bamako district kɔnɔna la nɔgɔ bɛna da kabala samiyɛfɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ fɛn kɔni bɛ tali kɛ gɔngɔnbulonko ka kɛɲɛ ni o lahalayaw ye gɛlɛya kɔni ba tɛna don yɔrɔjan filɛliw la tilegan in na finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 25 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 6 ye wagati boloda cogo ye nin ye kanubagaw ka di aw ma i n'a fɔ ladalako la a kun ye don o don sɔgɔma aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la ko ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma kunnafoni kɔni o ɲɔɲɛlen don an bolo kɔrɔ ne bɛ kɛnɛ to Amadu bolo ale ka tɛmɛ ni don kibaru ye ko nin ye kunnafoni dugujɛlen Amadu bɛ sira di ma kibaruya minnu bɛ i bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na gafe caman b'i bolo bi dɛ gafe caman bɛ n kan n bɛ ka nin min nɔjɛ o ye kati conseil de cercle ɲɛma Zale ko n ka sabali ko dumuni nɔfɛ kɛlɛ man ɲi n ko bamanan tɛ to bɔ ni tulonkɛ la n ko kɛlɛ n man bolo da nusu la banɛ bɛ se ka kɛ i dun k'i bolo la i dusu la tɛ fila bɛ ta i la baasi tɛ o kuma représentant spécial o fana y'a ta kabako ye n'aw degelen don persona non grata la ka tila k'aw tɛgɛ se mais bilala o minɛn kɔnɔ ka ban diplomatie la min man bɔ o ko la o kelen tɛna dogo i la aw ni ce aw de ye cɛw ani musow denmisɛn ani maabakɔrɔ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni waati mana se aw bɛɛ lajɛlen bi soli ka aw ka labɛnw sabati waasa k'a dɔn mɛ ni mere bɛ dugu kɔnɔ bi n'o ye kibaruya gwenw ye Renouveau ka kunnafoni dila i cakɛla jamajɛkulu minnu nunjuru bɛ Zakariyaw Fɔnba ka fara Sogoba Nabila Birihima olu ni u ka cɛdenw bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa fɛn o fɛn bɛ jamana kɔnɔ k'a bɔ munukana wa ka tila k'a bɔ i k'a dɔn burujali kana k'a dala bɛɛ k'a kɛ kunnafoni lakika ye min bɛ se ka maaw ladɔnniya k'a sɔrɔ a ma kɛ ni dekun ye a ma kɛ ni yɛlɛma senkan ye o kɛnɛ kibaruya de bɛna dayɛlɛ aw ye bi sɔgɔmada in na min ye an ka jamana jɔsen fɛn o fɛn min n'o ye les différentes institutions a ma ɲɛmaw n'a cakɛlaw k'u ka bonya b'an ka bi don kibaru kɔnɔ an ka laadatigiw n'o ye dugutigilakaw ni diinɛ ɲɛmaw ye ka fara
denmisɛnnin jɛkulu muso jɛkulu tɔn jɛkulu ani maa minnu yɛrɛ tɛ nin si la an m'an kala sɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen na ka don bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan alamisa o ye don ye min donnen don bɛrɛla kosɛbɛ furu nasira kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna anw ka togodaw la an bɛ dugawu kɛ fɛn tɛ minnu bolo ala ka dɔ nɔgɔya bɛɛ ye a ŋaniya yɛrɛ tɛ minnu na n'olu ye cɛganabaw ye i n'a fɔ Umaru Baro Sidibew n'a ɲɔgɔnnaw ka dugawu ɲini hali bi n'a ka bi ala ka ŋaniya jɔnjɔn jigin u kɔnɔ waasa dɔ bɛ se k'a bɔ k'a dɔn k'a fɔ colo la an ka jamana kɔnɔna la bi ye alamisa ye dugawu mana kɛ furuko la alamisa fɛ a ka ca ala fɛ a tɛ bi jango n'a bɔra anw n'a ɲɔgɔnnaw da kɔnɔna la a y'aw bisimila bi don kibaru la belebelebaw bɛ na tali kɛ Issa Kaoujimu ale ka minɛli ko Mali parti politique caman bɛ minnu bɛ n'u ma jɛ ni minɛli kɛra hukumu minnu kɔnɔ ka sabu kɛ kuma kana bilali bɛjɛ fanga kɔnɔ ni hakilina ye min ye k'o fɔ ka sɔrɔ i ma maa nɛni ko nin ye dangaritɔ ye o la an ka jamana kɔnɔ u ye bataki kɛ an bɛna kuma o dɔw kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kan na yuruku kɛlɛli ko la bere donna sira tɔbɔtɔli maaw fana tula kɛrɛnkɛrɛnɲana minisiso min ɲɛsinen don an ka siraw dala bɛnni ko ɲɛw ma a yira k'a fɔ ka cakɛda bolofara dɔ bɛ ni o ye centre ye a bɛ fɔ min ma ko cellule d'exécution des travaux d'urgence n'o ye woni minnu ni yɔrɔ minnu bɛ tiɲɛ sira kan ka teliya k'olu labɛn joona o cakɛda musakaba minnu bɛ bila olu bolokɔrɔ ka siraw dala bɛn a yira k'a fɔ olu kɔni kɛlen don siga kɛlen don k'u y'olu bila numanyanfan fɛ ko nafolo nunu karatu de la an ka siraw kɛlen don ni bɔra ka taa kana i bɛ wo in b'a la i si dilan kan ka sabu kɛ kɔ fa bɛɛ lajɛlen sɛgɛnnen don o maa dɔw k'olu minɛna an bɛna kuma o kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kana na n'o bɔra ye bankiw ani wari labaara cakɛda misɛnninw ni ka taa se station matarafaba dɔw ma olu fana ye baara bila daminɛ kunungo hali ni y'a sɔrɔ farafarali mangani b'a la a ma sɔrɔla k'a fɔ BDMSA ni BC ke olu y'u fori ka bɔ a ko kɔrɔ nka a yirala k'a fɔ grève in a kɛra wa kɔlɔlɔ yɛlɛna maaw la ani yɔrɔ dɔw la baara kɛra ye an bɛna Umaru Koyita ale ni k'a dɔn Bakari Sidibe olu bɛna ɲinini dɔw ko ka sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan na sanga 30 dafara bakurubaw ye ninnu ye sisan an bɛna nɛn de bila ninnu cɛma ka ninnu walawala bamanankan na waasa bɛɛ ka se ka dɔ faamu a la. Issa Kaoujimu min ye aserte faso kɛwale fo ka taa se k'a dɔn k'a fɔ an ka furancɛrɔ fanga cɔ la sariya bulon min sigira n'olu bɛ jateminɛ kɛ sariya kow la an ka jamana kɔnɔ n'o ye CNT o maa ɲɛma danga naaninan don i k'a dɔn k'a fɔ Malikijaw n'a nɔnaw kɔfɛ Issa Kaoujimu kɔni kɛra sababu ye ka dusumakasaya ka caman fɔ ka tɛngɛlɛmaliw ta ka ɲɛsin an ka jamana marabaa ɲɛma dɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Dr Shogel Kokala Mayiga kuma ninnu kɛra sababu ye communicatif procureur ka se ka wele bila Issa Kaoujimu ma k'a di gendarmerie kan 1 maaw ka bolo kan olu ka se ka sɛgɛsɛgɛli busamisɛnnin guwana suro ye a su 2 ye min ye Issa Kaoujimu sira ka denbaya kɔfɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ kunun tile kɔnɔ kibaruyaba dɔw sɔrɔla o dɔw minnu bɛ tali kɛ ko ninnu kɛcogo ani u doncogo kana na an ka kibaruyaw yana an ka don bɛɛ kɔnɔ maa min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Yusuf Kulubali la ale bɛ ɲɛfɔli fɔlɔ kɛ an ye minɛli ni cogoya ninnu kan an ka ɲɛma d'aw ma. Mali kristo kɛlen don ka jalaki ta ka ɲɛsin Conseil national de transition ɲɛma naaninan ma n'o ye Issa Kaoujimu ye ka kɛ ni waleyaw ye a ye minnu kɛ réseaux sociaux sanfɛ nin ko ɲɛdɔnbaa dɔ b'a yira k'a fɔ k'u ka kɛ ni Kaoujimu ka nin waleya in gɛlɛya ye n'ale yɛrɛ ye Mamadou Diko Burankɛ ye ka fara o kan furancɛla fanga ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ye o yɛrɛ dɛmɛbaa fɔlɔ dɔ don a yirala k'a fɔ k'a nato garde à vue la o de la a ye su kɛ gendarmerie la tile kɔnɔna na an bɛna dɔn k'a fɔ n'a bɛna bila ka taa kasobonba la nka o bɛɛ n'a ta lakana birifini n'an ko a ma ko immunité parlementaire o bɛ Issa Kaoujimu kan nka ka kɛ ni waleya minnu talen don ka ɲɛsin a ma nin ko in na ye n'o yɛrɛ de ye k'a fɔ k'a tɛgɛ minɛna bala kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye o ko kana ta bala. Tabarikala ko n'a kɛcogo don sariya dogodogo ɲɛmisɛnninw nin ye ɲɛfɔliw ye Yusuf Kulubali ye minnu walawala anw ye ka aw ladɔnniya k'a fɔ min bɛ tali kɛ a ko kan a ka parti politique tɔ min bɛ yen ni o ye ACRT faso ka wele kan n k'a fɔ ten ACRT faso ka wele kan olu kɔni maaw ye bataki kɛ bataki minnu na u y'u ka nisɔngoya jira ka kɛ ni ko nin ye k'a sabu kɛ fana a minɛ cogo minnu na ani Issa Kaoujimu yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na transition kɔnɔna la u ye dusumakasa yira k'a denw bɛɛ lajɛlen ma Awa Sanogo ale fana m'olu ɲɛfɔ an ye.
Appel citoyen pour la réussite de la transition ACRT parti Faso Kawele. Ale ka communiqué konnana aya ira ka fo ko olu ka président ni o Issa Kaujimie ni 4e vice-président ere do Conseil national de transition konnana. Ko teke dara kan fa jabalala ni o ere lafiya bugu taliko ikunungo tarata octobre kalo kile mukan ani woro samba flani mukan kilen konnana neke kan tan konoton wati ni communiqué procureur ka yamaruyai. ACRT mauka ni communiqué ba ira ka fo ku be fe o ka président ka bla nongoni fe ko sabula ko démocratie yɛrɛ jɔla ye kuma kanabilali ye. kuma kana bilali ko nasiratigɛ kelen na politiki jɛkulu caman be minnu be ni ko ima ta olu jimi sira fɛ olu caman y'a yira k'a fɔ Issa Kaujimu yɛrɛ tɛ nka fɛn min be n'o b'a la ka makaran o ye bɛjɛ faga hukumu kɔnɔna la ni maa min ka nimisi ma wasa jamana marabolo ta cogo la hakilina minnu b'i la tɛngɛlɛmani ni dusuma kasaya kanw na ko i be o fɔ hali ni y'a sɔrɔ dɔw ka jate la ka kan ka fɔ ni daa dɔw ye i man kan ka pan o daa ni kɔgɔri ninnu kan nka min mi tali kɛ parena la n'o ye sagajigijɛ tɔ ye kɛrɛnkɛrɛnyana Cɛbile Daramɛ ale ka maaw ye bataki kɛ bataki minnu na ko olu kɔni balila k'a mɛn ko Issa Kaujimu kɔni welela k'a sabu kɛ ko a ye dusumakasa k'a fɔ ka ɲɛsin maraba ɲɛmaw ma ko olu fɛ ko nin ye dankariba ye ka ɲɛsin bɛjɛ faga tabiyaw la an ka jamana kɔnɔ o min ɲinina kosɛbɛ wɔsili kɔnɔna la walasa maliden ka hakɛw kuma kana bilale la olu bɛ se ka kɔ a kɔrɔ don cogo min na o hukumu kelen la min ye parti politique farankatɔ mun fana bɛ yen ni o ye k'a dɔn k'a fɔ ARP n'o ye Cɛma Iber Kulubali ale n'a jɛ dɔw fana ka tɔn ye olu ka ma ɲɛma danga dɔ n'o ye Modibo Sumare ale fana tɛgɛnɔ bilara bataki dɔ la min ye ARP ale cɔ a la olu fana ye i k'a dɔn ko in sɛbɛkɔrɔ kɔni min kɔnɔ ko b'a ɲini cɛmanjɔrɔ faga ma ɲɛmaw fɛ Mali tɛ bigɛnɛ jeni fanga kɔnɔ an bɛ bɛjɛ faga sariya tabiyaw bato ka kɛ o la ka janto k'u la n'o tɛ n'a tora nin cogoya in na ko a laban bɛ kɛ n'o tɛ foro a ti fiyɛ ko o y'a kɛlen bingɛnɛ jeni ye an ka jamana kɔnɔ ko maa si ka laɲini tɛ o ye o kuma u b'a ɲini i k'a dɔn kuma kana bilali ni o ye maaw ka se k'u hakilinaw fɔ bɛjɛ faga yɛrɛ nasaratigɛ kɔnɔna la ko janto ka kɛ o la an bɛ waati min na maa caman y'o ɲɔgɔnna batakiw kɛ minnu yɛrɛ fana ye maa wɛrɛw ye ni o tɛ tɔn cɛman nka u yɛrɛ cɔ a la hakilinaw la olu fana y'u ka hakilinaw di o koɲɛw nasaratigɛ kan k'a fɔ nin kɛwale min kɛtɔ filɛ nin ye nin y'a bilalen ye finitigiya yɛrɛ waraminagolo de la k'a kɛ ni maa min ko cincɔn e n'a minɛ ka tasa da yira i la ko n'an tora o bolo kan i k'a dɔn maliden ye kɛlɛ min kɛ waasa jamana ka lafiya maaw sen ka don ko dɔw la k'o bɛ gɛlɛya fan dɔw fana fɛ maa caman ko bɛjɛ faga kumaw kɔni bɛ yen ko nka ko Issa Kaujimu ta ye damatɛmɛwale ye k'a sabu kɛ burujalika minnu ka di a ye waati ni waati ko a b'olu fɔ ka jamana yɛrɛ maa ɲɛmaw olu burujaka ma sɔrɔla k'a fɔ danaya mana da maa dɔw ka jamana mara jɔ sen na o fana ni tanga ni bonya dɔ ka kan nka k'a kɛ k'olu bɔ miseliw fɛ waati bɛɛ k'o tɛna bɛɛ o fana ye dɔw ka hakilina ye a ma tigɛ da min na Issa Kaujimu kɔni bɛ gendarmerie maaw ka bolo kan ka ena kunungu a kanubaa dɔw tun bɔra ka taa k'u bɛ taa i k'a dɔn u ka dɛmɛ sɛmɛnciya a kɔni yɛrɛ kɛra sababu ye ka cikan nase olu ma k'u kana kɛ ni gindan ye ko ale dalen sariya la a na to sariya kɔfɛ maaw jigiya tun b'a kan k'a fɔ kunun fitiri fɛ a na bila ka taa ka so nka an kɔni dugu tilara an caman na ye kibaruya la k'i ka masɔrɔ a ka bilali ko kan bi tile fana ye don dɔ ye min ma bɔ a kɔrɔ renouveau ka don kibaru fasiri caman jɛkulu bɛ wuli ka jɔ kɛ aw ka nimisi wasa o kama o kiriko nataratigɛ kelen na an to gafe kono pôle économique et financier mana fɔ maa minnu jɔ a bɛ karatɔ nafolo ko la olu fana dusu bɛ tan balaw a ma sɔrɔla k'a fɔ bi i k'a dɔn yuruguyurugu kɛlɛli ko kuma fɔlen don jamana fangama kuraw fɛ a lawaleyali koɲɛw bɛ danga jumɛn na min bɛ tali kɛ cakɛda bolofara min ɲɛsinnen don sirabaw kɔni mana bali ka tiɲɛ ka teliya k'olu dala bɛn n'o ye entretien routier kɔni ye maliden bi dusuma kasa kɛ ni o fana ye kuma caman a ma sɔrɔla k'a fɔ musakaba de bɛ bila o maaw fana ka bolo kan waasa u ka janto kɛ an ka jamana dugubaw n'a dugumisɛnw olu ni ɲɔgɔn cɛ siraw matarafali baaraw la nka a yira k'a fɔ a ko in kɔni bɛ ka kɛ kurabakɔrɔ ka gwango ye sabula diɲɛ don o don Mali Bamako dugu o dugu a sirako kɛlen don gɛlɛyaba ye fɔ maa yɛrɛ bɛɛ kelen kelen bɛ ɲini ka avion ɲini i yɛrɛ ye dɔw ka jate la ka jamana yɛrɛ kɛ i mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ fɛ bolifɛ fa bɛɛ lajɛlen bɛ karikari i bɛ cun dingɛnɔ fa bɛɛ fɛ i b'a fɔ k'an tɛ jamana kɔnɔ a dun ma sɔrɔ k'a fɔ maaw ka lɛnpo bɛ sara ko nin ye ko ye min n'a ka gɛlɛn o kama
sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a yira k'a fɔ ko cakɛda min ɲɛsin'o ma n'o ye cellule d'exécution des travaux d'urgence n'an k'a ma ko CETRE ale kɔni bɛ ministre de l'équipement et des transports n'o ye k'a dɔn ministreso min ɲɛsilen don dugutaa ko ani jamana ka minɛnko koɲɛw ma ale kɔni ka nin bolofara nin ko dongɛlɛ don olu tu la a maa dɔw yɛrɛ minɛna sa ko ka olu kɔni datugu ni o bɛ tali kɛ u ka régisseur ani maa wɛrɛw la minnu yɛrɛ tɔgɔ nɔrɔkɔlen don ko in na kosɛbɛ min mana bɔ a ko la renouveau bina wuli ka jɔ kɛ o fana kan aw ye ladiriya kɔnɔna la saga 38 o bɛɛ Mali banki baarakɛlaw ka jateminɛna na ka ladɔnya k'a fɔ banki cakɛlaw olu ni station dɔw bɛ n'o ye Total Oryx ani Shell olu ka pompisi essence feerelaw kɔni y'u tɛgɛ bila ji kelen nɔ lapasa jɛkulu y'a yɛrɛ nasira tɛgɛ kɔnɔ ka tile saba baara bila boloda minnu daminɛna kunungo an ka jamana kɔnɔ a bɛ to senna bi ani sini ni yɛlɛma ma don kow la ka ladɔnya k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye laɲiniba dɔw de bɛ ni maa ninnu fɛ u yɛrɛ ka fɔ la ko laɲiniw yɛrɛ tɛ bilen fɛn dɔw kɔni kɔrɔkɔdi don u ka se k'olu mafa n'o dɔ bɛ tali kɛ gɛlɛya dɔw la ka ɲɛsin u ka baara taabolow ma grève in kɔni kuma ciyara kosɛbɛ dɔw y'u fori ka bɔ a ko kɔrɔ nka Bakari Sidibe wulikajɔ dɔw kɛ kunungo a ko yɛrɛ kan ka jateminɛ dɔw k'a la grève matarafara yɔrɔ caman na hali ni bɛɛ sen t'a la an k'a lajɛ. maa minnu ka baara ɲɛsinnen don taji feere ma u ka lafasalitɔ min bɛ yen n'o ni Sinabɛf bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo u y'a laɲini ka kɔmasegin kɛ bɛnkan sɛbɛn la min bolonɔbilala san 2010 n'an ko a ma les conventions collectives des entreprises d'hydrocarbures u ka lakɔlɔsiliw y'a yira k'a fɔ o sɛbɛnfura min filɛ nin ye k'o ma lawaleya o la o ye tile saba baarabila in sigi sen kan sabu bi na gɛlɛya caman de bɛ yen min bɛ pɔmpisiw ani maa minnu bɛ feere kɛ butikiw kɔnɔna na station ninnu na u y'a yira fana k'a fɔ pɔmpisiw olu ka sara bɛ t'i jɔ 12 la ani feerekɛlaw ko olu ka sara bɛ 15 duguma o la anw y'a laɲini k'an ka kumabara tɛnku grɛfukɛla ninnu na u ma sɔn ka walawalali kɛ an ye min ye taji sanbagaw ye olu y'a yira k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ olu kan ka kɛɲɛ ni baarabila nin ye a bɛ se ka gɛlɛya min lase mɔgɔw ma parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu ka esansiw bɛ taa yan nɔ en général ne yɛrɛ bɛ esansi ta station Total la bon a bɛ se ka kɛ u y'a communiqué kɛ radio sow la mais mɔgɔ caman fana ma information sɔrɔ quoi clients bɛ ka na u bɛ ka munumunu u ɲɛ b'a la station fermelen don sanni taji feereyɔrɔ ninnu ɲɛmɔgɔw ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na gɛlɛya caman de bɛ yen minnu bɛ taji sanbagaw kan bi na nin taji feereyɔrɔ ninnu na n'olu ye Total Oryx ani Shell barikala walasa ka bɔ kɔnɔ teliya la o hukumu kelen na Umaru Koita an ye ka dɔ kuma galama di ale fana ma ale ka kolonkoloni dɔ kɛ dugu kɔnɔ ka taa jate minɛ a yira k'a fɔ bɛɛ sen tun t'a la nka ale ye jateminɛ minnu kɛ minnu mɛra ani minnu tɛrɔ malidenw yɛrɛ fana hakilina ye mun ye a ko kan na ka se ka jateminɛ kɛ o bɛɛ lajɛrɛlen kan an ka dugu kɔnɔna la teliya la Umaru Koita ye ɲinini min kɛ an ka ɲɛmada o fana ma. BDMSA sobala yan nɔ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ o cogoyaw la baarakɛlaw nalen don wa baara bɛ ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen a bɛ kɛ cogo min na fɛn min kɔni lafasalitɔn min bɛ BDMSA la olu tun y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛna don Sinabɛf ka nin grève min baara bɛna bila sen kan. Bon an kɔni hakilina la o tɛ hakilina jugu ye parce que bɛɛ n'i ka baara taabolo don n'a bɛnna a ka grève kɛ ni dɔw y'a ye k'a fɔ de kun t'a la n'olu ma taa an kɔni y'a ye k'a fɔ de o tɛ kojugu ye quoi donc o ma taa o kɔni o ɲana anw bolo kosɛbɛ parce que n'u tun taara grève la a tun bɛ an ka baara caman lasegin kɔfɛ quoi. fɛn min kɔni BDM baarakɛlaw ka lafasalitɔn ɲɛmɔgɔw olu y'a yira k'a fɔ ko nin grève in kɔni bɛ sariyaw de sɔsɔ. Baarakɛla BDM baarakɛla bɛɛ Mali fan bɛɛ bɛ baara la kinanw bɛ ka na aw ɲɛ b'a la grève in ye dansago de ye sariya bɛ sɔsɔ grève in na bon sariya bɛ sɔsɔ la an yɛrɛ ka syndicat papier convention collective des banques an yɛrɛ o sariya sɔsɔ an ko an tɛ se ka don o la k'a fɔ tuguni ko banque ɲɛmɔgɔ dɔ e yɛrɛ tɛ banque mun na k'olu ka taa ka bɔ baara la e m'olu ta e t'olu nakun dɔn o na waati dɔn an k'o tɛ ka ko ye syndicat mun bɛ o banque kɔnɔ olu de bɛ k'a fɔ k'u ka taa. ni BDM mɔgɔ olu kɔni baara kɛ fɛn min kɔni Ecobank ye ale dɔw tugulen kɔni tora fɛn min kɔni Ecobank baarakɛla minnu bɛ yen nɔ olu ye Sinabɛf ka nin baarabila waleya in labato baarakɛla fosi ma na. an kɔni bɛ se ka min fɔ dɔrɔn vraiment sewa la an ka camarades ye an ka mot d'ordre suit Ecobank la k'a daminɛ Kayi ka taa Kucala ka na Bamako ka taa yɔrɔ bɛɛ an b'a fɔ bi Ecobank ma baara kɛ yɔrɔ si an ka daw bɛɛ tugu la donc n'a bɔra BDM ni BOA la an bɛ se k'a fɔ anw bɛ grève min na bi an sewara
fɛn min kɔni SYNADEF fanfɛla ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu tɛn'u bolo jigin ni grève ye fo ka taa se n'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati. Tabarikala ko ɲinda o ma sɔrɔ goseko kɛlɛ lɔ e na ka kɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ a ko la maa minnu n'a wari bɛ bangi la ni n'a kɛ u k'a dɔn dekun ye olu caman ma n'o tɛ Fanta Tumota hakili la ɛsɛ bozo pinansi dugumana yɔrɔnin dɔ bɛ yen ko la wariw bɛ bila ye jɔn o fɛ yen an ma ɲini k'a kan wa e de la ka don kurun kɔnɔ o kuma ye ko cogo di n terikɛ i tɛ dan foro kɔnɔna la i dun ko k'i dɔn ko bɛ diɲɛlatigɛ ko bɛɛ la diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ Amadu e bɛ dɔɔnin dɔn a bɛɛ la i sera sabali dɛ i ma deli ka don kurun kɔnɔ i ma deli ka voyager ji sanfɛ i tɛ foyi dɔn kurun ko la o bila et puis pour ton information fɛn ko fulaw ko k'u bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ bɛ n yɔrɔ ko n'i ma bɔn sɔgɔmada in na ko tolérance zéro fulaw kɔni tɛ n'i ye a fulamuso dɔ filɛ Misira ko Astan Jalo hali ni min sen ni kɛrɛkura fila o y'o ka kalo baara bannen pewu ni kɔni jigi kɛ filaw ye n y'a f'i ɲɛna i jigi bɛ wari a tɛ wari abada kibaruya ta ko fɔlɔw bɛ tali kɛ nin na yanni an ka munumunu ni to bɔnna an n'a lajɛ ni jikalan sɔrɔla yanni an kana sabula ko in kɛlen chacun pour soi ye an bɛ taga ɲɛfɛ Amadu i bɛ fo i ka baara kɛcogo ɲuman na an b'a lajɛ ni Sori Ibrahim Diallo n'ale ka labɛnw sabatira anw ka nɛgɛkɛrɛfɛtigi Sira Kamara i b'a lajɛ ni Sori bɛ da la i ka dayɛlɛ a ka don a ka se ka an kunnafoniya taa ni ka segin bɛ cogoya min na Bamako siraba kanɔw la bi sɔgɔmada in na